Bi tarata septembre kalo kilimwan saba sama fila an mugan duru an balima actuel media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka folibaw bɛɛ ma fɔ bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. An b'an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaru ye kunu tɛnɛ septembre kalo kilimwan fila sanba fila ani mugan duuru Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya san 65 ɲɛnɛmaya ni ɲɛnajɛba ye san damadɔ tɛmɛnen kɔ an ka jamana tun ye dɔ bɔ yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw la nka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni sera ka yɛlɛmaba dɔ ɲinɛta la ni ka sigi tarikuw kɔnɔ. Septembre kalo tile fila kɔni ɲɛnɛmayara ni baara damadɔ ye o baara fɔlɔ ye dépôt de gerbe ni o ye ka taa fleur bila monument de l'indépendance la ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maa ma kɔni ni di yaasa Mali ka se ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka jɔnjɔ ani waleɲumandɔn kɛ maaw ye. O bɛɛ kɔfɛ an ka finitigilakaw ka kɔɔri bɛɛ bɔra ka jira ani maa minnu bɛ baara kɛ jamana ka cakɛdaw la olu fana ka défilé kɛra ni ka fara an ka kɛlɛkɛminɛ dugumataw ani pankuru kan olu fana jirala maaw la. Sahel jamanaw ka jɛkuluba jamana saba minnu ye tɔndenw ye ni olu ye Mali, Burkina Faso fo ka taa se Niger ma ni jamana saba ninnu kɔni y'u sen bɔ diɲɛ kiiritigɛsoba la n'a bɛ fɔ o ma ko Cour pénale internationale CPI min laseli kɛra kunu tɛnɛ septembre kalo tile 22 sanba 2025 jamana saba fɛ. AES jamanaw bɛ CPI jalaki k'u bi ka a kiiriko kɛ fangeliko ye. Togo jamana na faamaw kɔni magunen bɔra ka kɛ ni Marguerite Ɲagede ka ko la n'ale kun ye finitigilakaw ka minisiri kɔrɔ ye ale kɔni minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen in na ni k'a bila bere lɔ jumadon septembre kalo tile 19 sanba 2025 ka kɛ ni Togo jamana sariya tigɛba ka kunnafoni ye. A jalakilen don k'a ye kunnafoni kolon cari ani kumabaw fɔli min bɛ se ka fitinɛ lawuli jamana kɔnɔ. An ta Cameroun ka bidon kibaru kuncɛ lamɛnni kura kɛra Yaoundé finitigilakaw ka kiiritigɛso la ka kɛ ni Martinez Zongo ka fagaliko ye min kɛra sanba 2023 janvier kalo la n'ale kun ye animateur ye radio la ani Amplitude FM ɲɛmaa kun don Yaoundé. Lamɛnni kun ɲɛsinnen bɛ jalaki seerew ka lamɛnni tɛmɛnen ma o ye a suguya sabanan ye kabini kiiritigɛso donna sɔsɔliba kɔnɔ nka tɛnɛndon septembre kalo tile 22 sanba 2025 seeren kelen dɔrɔn de lamɛnna kiiritigɛso la maa minnu jalakilen don a ko la olu ka sɔrɔnalikɛlaw y'a ɲini ko k'u ka kiliyanw bila waati kunkurunin kɔnɔ. An balima actuel media filɛbagaw ni ne kɛra ɲɛ garijɛgɛ bidon kibaru la an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Actuellement jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagati cogoya ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an kɔni bɛ Mali kɔ kan ni aw bɛ fɛ k'aw to yen nɔ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ walima farafinna jamana fɛn fɛn na a ka nɔgɔn kojugu a b'a ci Taptap Send de fɛ a ka teli a ka nɔgɔn wa a lakanalen fana don ka segin k'a fɔ aw ɲɛna ni aw bɛ fɛ ka wari ci dɔrɔn a b'a ci ni an ka code promo ye ni o de ye AM 223 ye n bɛ segin a kan tuguni an ka code promo o de ye AM 223 ye ni a y'a ci o la dɔrɔn de 5 € à 10 € a b'o de sɔrɔ cadeau la fu ani falaki ayiwa an minnu bɛ Europe Amérique diɲɛ kɔkan jamana fɛn fɛn na aw ye Taptap Send télécharger joona joona k'aw ka transfert bɛɛ lajɛlen kɛ a fɛ lafiya ni lakana ni basigi kɔnɔna la aw bɛ ka mun kɔnɔ. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.